أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ولا تنبدم أنفق لا حرلا على ما ولا حرلا ولا نواتينا أقلبك سلام دي أنا وبدي على كديننا نوي إسيا كبرتي كبوسيكا سو مرلا كبوسيكا سو دغومينا ويكللا أن سيكا سو 1 كيلومتر بينا ندرو أبي سيكا سو نكو على جد كلام دي فرام كونتا على كديننا ما ما من كلام على كديننا ode kando wala ni masa sona na nyongo sora ambi inshallah kaka pon fe tigala ka demay na nyongo sora ambi ci la sen de do an kambe malien chema ani malien musoma be ni masita tarima famde akloba fato di ana obadi no ye isia ka berte ka bo siga so marala ka bo siga so dugumina o eklelai an siga so 1 kilometre binandu wala nala kembe ka chimindo ngaye bi inshallah ni masa kembe ka chimindo an dabbi inshallah wala mino lasi malien chema ani malien musoma bema tarima famdi wala sambadi na nyongo sora ya ala ka dina de hukumu kono nad wala chimimbe ma wala nda inda bofio ko mena ajanya wala nda inti janya nya wala nda inke sanga kumburu ni de chi do be mbolo kase ka la se malien chema ani musoma bema khasatan précisément a celila walma aslana tarima famde wala mao ma biseli mao ma tembe sujudu solo alay mao ma be ki be shun alay mogo be ke ebe jagabo alay mogo be ki yere togodo alaka slame wala ni timbe be concerné a chema na musoma be a densen na ma koroba tarima famde mao ma biseli alaka dinana mogo tembe sujudu solo masaka dinana ani mogo be ki yere togodo slame malien chema ani malien musoma ni timba be concerné apega mogo wera yere concerné mogo mital slame tarima famde o étude maidi ola nete segande nyana ka kwaye ngo am tanga selni qur'ana min to koy na fi ma walanda in dabo pour que ngaje ne walanda en ke sanga kungurundi pour que mimbe mbulongo ko en résumé maintenant mi a bakulu bay wala li nyoke kachati wara kono min titre ko Berthe, Mali, l'enfer des juges et des députés. Tarima Somde. Nyemi fo au kachati kono. Meno de bakuluba di maya. Mais ni wala de kodo. Nya wala kakoro kachati kono. Abe fo kachati nima. Berthe, Mali, l'enfer des juges et des députés. Maintenant, nyemi fo au kachati kono. Nya wala il faut 2 heures de temps. 2h37 minutes. Tarima comme maintenant air flat à minute 10 à wolonvla nyo deke o kachati kono maintenant au air flat no minute 10 à wolonvla mais no para nyo ka ko ke tanga nguruni pour que kati be para nyo ka ko lase tikanga lase mogo munuma katoro ka ala kan chere o étude maidi o de selaw surtout Mali masalan a selaw anamu era to do slamaw ka damena famona kataka bla selaw la kataka bla karamogo la kataka bla dutigu no dudeon jamana dembe ni wele kan de ben d'enfant ni wele kan de ben concerné wele kan du maidi o de ni au biseli jamana dum na au biseli fin de l'autorité au biseli fin de yi o jumay o alay na au biseli ni fin de l'autorité o jumay o ala kiray na au biseli ni fin de l'autorité o jumay o qur'an
tarima famudi naw be shun aw be shun fan do to koy o alay aw be shun mo goda do kuma kan o kray aw be shun fan do kuma kan o qur'ana naw bi tagamaga aw bi tagamaga ni fan do to koy walma fan do de kama o jumay o alay naw bi tagamaga aw bi tagamaga ni fan do ni mo goda do kuma kan o jumay o kray naw bi tagamaga aw bi tagamaga ni fan do kuma kan o jumay o qur'ana wala jamana diu nyo do fa nga ka karamo yo jamfa mena o kuma correct o kore aw kan ga sel ni qur'ana min to kai ana kan ga shuni qur'ana min to kai ana kan ga hidi ni qur'ana min to kai ana kan ga shuni ala min to kai ana kan ga hidi ni ala min to kai ana kan ga jaga bon ala min to kai ana o kan ga sel ni kra min to kai ana o kan ga jaga bon kra min to kai ana kan ga hidi ni kra min to kai o kira de ka wele ko kafiru tarima famudi wala ta malion a chamana musuma be ni chilla fildi ka lafe malion chamana musuma be ma jango la hara do mo kanda ta soro malion na mindi jo ara nya koroka ko ala ne kunta do o ba soro no ya ko ka ba tarima famudi o tie bi mai di no ki madde la meba ngo anta ma selni qur'ana min to koy ngo qur'ana de ka kan wele kafiru tokoroba ngi musokoroba be misru kono ne qur'ana min tokoy karamo ni don baw be misru kono ne qur'ana min tokoy dutigu ni dude be misru kono ne qur'ana min tokoy chew ni muso be misru kono ne qur'ana min tokoy o qur'ana de faka kan wele bi ko kafiru kele kan wallahi kele tala de ni ya bakulu bade a wala ni be soro kachati kono abi ko kachati mi mako monsieur Darté ou bien Darté tout court Darté Mali l'enfer des juges et des députés. Darté, Mali, l'enfer des juges et des députés. Nio tapez sur YouTube, en Bamara bien sûr. Nio tapez sur YouTube, et bah voilà les sera comme même à Bakuluba de Di Maya. À Bakuluba de Medi, voilà qu'à Fosseli la baie, qu'à Foshumbaga baie, qu'à Fohidi la baie. Mao Manyana qui est la main, Mao Manyana qui dit c'est le coup et qu'elle est la main. Famau karamogo dutigu dudeu muso demson ma koroba demsen be ka fo bedi ko ala ko ka fai ko ale nya tal islam kelena malibe kele tala de ko kalande karamogo tam mankando isha ka berti ka bosiga so marala ka bosiga so dugo mena o iklela ne karamogo ni so la ko tige mena kana nai tarima famudi ko violo do fa nga ka karamogo yo jamfa menna o ma foi kalunko wallahi bizil arshil majid o ma foi kalunko a kalunko la jumaidi meno de di masa en grosso modo ntil do a détail kono ni ma ko ba détail la e ba détail sur kachete kono a ko kachete ma ko Darté Mali l'enfer des juges et des députés sur YouTube tarima fam mais mena ba ko lu ba di mandi ala ko yoro juma kan kafri wala de dina do ko ja misrun te folo ebina donde ko an de bolanke la slamawi ko me ko ala kan wele foye kafiru ko ala ko tugo didi ala ko qur'ana suran durunan aya binanni nanina qur'ana suran durunan aya binanni duruna ani qur'ana suran durunan aya binanni wolonblana tarima ko qur'ana suran durunan aya binanni nanina qur'ana suran durunan aya binanni duruna ani qur'ana suran durunan aya binanni wolonblana ala ko tugo didi ala ko qur'ana kono fi suratul maida آية الرابعة والأربعون من قوله تعالى إنا أنزلنا توراة فيها هدى ونور يحكم بها نبينا الذين أسلموا للذين هادوا وربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون ولا بني ala ko yantugo dide ala ko qur'ana kono ko qur'ana sura mi ma ko sura duruna an aya binani nanina ala ko tugo dide ibe qur'ana don kon ibe qur'ana do ala ko de ko qur'ana mi mbambulo ni mogo be kanga selna to koy ni mogo be kanga shuna to koy ni mogo be kanga avion fakata ka magana to koy ala ko qur'ana kono ko kiti u de bale ala ka qur'ana kono ko kiti u de be ale ala ka qur'ana kono o kiti mu dalu juma yidi ne zo menana ala ka dinana me kanga kala ko dole bidu
ni mɔgɔ ye jɛnɛya kɛ ka sɔrɔ i ma furu kɛ min kan ka k'i la ala ka diinɛ na o bɛ kuranɛ kɔnɔ n'i ye jɛnɛya kɛ ka sɔrɔ i ye furu kɛ min kan ka den kan ala ka diinɛ na o bɛ kuranɛ kɔnɔ n'i kan ka muso furu muso kan ka furu cogo min ala ka diinɛ na o bɛ kuranɛ kɔnɔ n'i kan ka muso furu sa muso furu kan ka sa cogo min ala ka diinɛ na o bɛ kuranɛ kɔnɔ n'i kan ka tiɲɛ tilan tiɲɛ kan ka tilan cogo min ala ka diinɛ na o bɛ kuranɛ kɔnɔ a bɛ fɔ olu de ma ko kuranɛ kiitiw ni zo minɛna ala ka diinɛ na min kan ka kɛ zo na ala y'o fɔ a ka kuranɛ kɔnɔ ni jɛnɛyakɛla minɛna ala ka diinɛ na min ma furu kɛ min kan ka k'a la ala y'o fɔ a ka kuranɛ kɔnɔ ni jɛnɛyakɛla minɛna ala ka diinɛ na min ye furu kɛ min kan ka k'a la ala y'o fɔ a ka kuranɛ kɔnɔ ni mɔgɔ bɛna furu kɛ ala ka diinɛ na furu kan ka kɛ cogo min ala y'o fɔ a ka kuranɛ kɔnɔ ni mɔgɔ bɛna furu sa furu kan ka sa cogo min ala y'o fɔ a ka kuranɛ kɔnɔ ni tiɲɛ kan ka tilan tiɲɛ kan ka tilan cogo min ala y'o fɔ a ka kuranɛ kɔnɔ k'a ban i hakili sigi fɔlɔ ala ko cogo di de lamɛnba ala ko de o kuranɛ min b'an bolo ko ni jamakulu o jamakulu ma juge n'o kuranɛ ni jamakulu o jamakulu ma kiti ni o kuranɛ ni jamana o jamana ma juge ni o kuranɛ ni jamana o jamana ma kiti ni o kuranɛ k'a bɛ fɔ o jamana den bɛɛ de ma ko kafiru kɛlɛ t'a la dɛ n tɛna walawala kojugu n bɛna bakuruba de d'i ma wagati koron kama quoi n b'a koron dɔrɔn k'a d'i ma hali n t'a kuma caya n'i ye karamɔgɔ sɔgɔsɔgɔtɔ in kɔfɛ a tɛgɛ d'i ma tarima faamu de ko jamakulu o jamakulu jamanaden o jamanaden jamana o jamana ma juge ni ale ala ka kuranɛ jigilen k'a bɛ fɔ o jamanaden bɛɛ de ma ko kafiru a karamɔgɔw a faamaw a wajulikɛlaw a alimamuw a moriw a jamanadenw tɔw k'a bɛ fɔ a bɛɛ de ma kafiru convient a ka karamɔgɔ bɛɛ ye ne seere n'a ye karamɔgɔ sɔrɔ min y'a sɔsɔ k'a dalilu jɔ ne na ne bɛ se lahara ne t'a ala ka diinɛ lase bilen wallahi bizil arshil majid tarima faamu de a y'o bɛɛ ɲininka ne ye ni kalon don o kana fɔ ne kɔfɛ tarima faamu ala ko de ɲɛ bɛ misiri minnu na ko nin bɛɛ zero ko ale ala ka kuranɛ kɔnɔ ale ala ka kuranɛ kɔnɔ ni zo minɛna zo kan ka kiiti cogo min n bɛna o de wulibali f'i ye sisan jɛnɛyakɛla mana minɛ jɛnɛyakɛla kan ka kiiti cogo min ala ka diinɛ na n bɛna o wulibali d'i ma sisan n'i ye furu kɛ n'i ye jɛnɛya kɛ a kan ka k'i ma ala ka diinɛ na cogo min min kan ka kɛ ala ka diinɛ na n bɛna o wulibali d'i ma sisan ani n'i bɛ fɛ ka furu sa a kan ka sa cogo min ala ka diinɛ na n t'a walawala quoi n b'a a bakuruba de d'i ma sisan wagati kunkurunin kɔnɔ o ye jumɛn ye de a dɔn fɔlɔ ko ala ko de ni minnu ma juge ni ale ala ka kuranɛ jigilen k'a bɛ fɔ olu de ma kafiru mali masalan ko mali kɔnɔ ni ale ka kuranɛ ma kɛ ka jugement kɛ mali kɔnɔ k'a bɛ fɔ maliyɛn den bɛɛ de ma ko kafiru tarima faamu de a ka dɔnnibaa n'a ka karamɔgɔ bɛɛ ye ne seere n'o y'a sɔsɔ ko n'o y'a sɔsɔ ne kɔfɛ convient mun b'a yira e la k'an ma jugement kɛ ni kuranɛ ye de mun b'o yira e la mun b'o yira e la ko anw ma jugement kɛ ni kuranɛ ye mun b'o yira e la i y'a dɔn kɔni fɔlɔ ko ala ko de ni minnu ma jugement kɛ ni ale ka kuranɛ a bɛ fɔ olu de ma kafiru i dala o la i dala la o i ma da la kuranɛ aya de don i bana can na o sɔnna can na o a bɛ to a canya de la a tɛ se ka kɛ nkalon ye tarima faamu i sɔnna can na o can don i bana la o can don a ka di i ye o can don a man di i ye can don i tɛ se k'a yɛlɛma ala ko a ka kuranɛ kɔnɔ kuranɛ suran duurunan aya bi naani na ko ale ala ka kuranɛ kɔnɔ kiitu minnu bɛ yen ko n'o tɛ boli jamana o jamana kɔnɔ k'a bɛ fɔ jamanaden bɛɛ de ma kafiru a wajulikɛlaw a alimamu a moriw a faamaw a jamanadenw tɔw a dutigiw a musow k'a bɛ fɔ a bɛɛ t'u de ma kafiru n'a sɔsɔla karamɔgɔ fɛn ne bɛ se lahara ne t'a ala ka diinɛ lase bilen convient mun b'a yira e la de ko an ma jugement kɛ ni ala ka kuranɛ ye n'i tɛ kilo dɔn i kan ka bɔrɔ falen dɔn o kɔrɔ ye jumɛn ye de n'i ko k'i tɛ faama ye k'i t'o dɔn n bɛ n'a wulibali d'i ma sisan ala ko kuranɛ kɔnɔ kuranɛ suran duurunan aya 38 kuranɛ suran duurunan ani aya 38 ala ko cogo di de wasariqu wasariqu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim wasariqu wasariqu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim ala ko cogo di de ala ko k'ale ka kuranɛ kɔnɔ kuranɛ suran duurunan aya 38 ale ala ko a ka kuranɛ kɔnɔ ko ni zon cɛman minɛna ale ala ka diinɛ na ko k'a bolo tigɛ ni zon musoman fana minɛna ale ala ka diinɛ na ko k'a bolo tigɛ ko k'o bila ko selilaw n'a ye zon minɛ n'a ye mɔgɔ minɛ suɲɛni na ale ala ka diinɛ na ko ka zon bolo tigɛ tarima faamu de ko ni zon cɛ minɛna ka zon cɛ minɛ k'a bolo tigɛ ni zomuso in fana minɛna ka zomuso in fana minɛ k'a bolo tigɛ k'o bila k'o ye faama ala ka kiiti ye ala ka lamɛnba hali an tɛ taga yɔrɔ jan
ati daga ro jami nyo nyini nga ami nyo nyini nga waya la zomu no be me na mbolo jamana kono se la zomu mo be ko la di e zomu ki sa kele juma de bolo tiketo o ba kede alors ala bungo qur'ana kono na lo ko mi ni mo ko mun ma fale ala ka kituma ka ko jamana de ben ma kafiru aw ka slama be bo mi bili aka slama be bo mi bili na ma na kala slama ko ni ka soro qur'ana ma baraka jamana kono o kala di ko kalon tike ma ala ni ala kembe ka chanfo o kora ati fo jamana de ma foichi jamana kono qur'ana sika ajima ke jamana mi kono a jamana de un to ko fo ye kafiru ko kala tala de aka don ba da ne shere mene tarima fam convi ni ye jugement fola da mai o ye zone jugement ala ko de ni zone tia menana ka bolo tige ni zone muso menana ka bolo tige tarima fam de aka jamana kono o make wala ko make jamana o jamana kono ko ka fa jamana de be ma ko kafiru esra kafiri donc atma ala kan ni ya me kafiri jom de be kafiri donc atma jon ka na fa ala de be kafiri donc atma be kan esra kafiri donc atma ala ka ala de be kafiri donc atma be kan ala ko ka ko jom de ma kafiru ni ala ko ni be fanga kafiri donc ko kana nyine yora jampi kana taka nyine poliso la kana taka nyine juso la kana taka nyine balanzor la kana taka nyine concert kero la ala ko de ni be fanga kafiru donc ko kafiru don to ko kando ko ju ale ala ka qur'ana kitu te ka lage ni ya soro kiti numma boni jamana o jamana kono ka ko jamana de be ma kafiru ma boka zo tadi masisa ala ko ka zo politike foki sa ito yi nyana malila kabina ala yi daima deli ko yi nyana malila nasa aw aslama aw ala jumew de ka aslama ala jumew nasa o manake ala mi o te zo politike ala e pele de olla no ki manga ka karamo ya o jam fa mena o mana boy ko konvi nta wala wala wakati na tuko kama mbaba kulba de dima ne ma ko ba wala lida e ba taper sur YouTube internet Darté, Mali, l'enfer des juges et des députés, Bambara. Carrément, femme. Et bah, voilà, les sera comme. Mais avec un résumé de 10 mains, car par exemple, quand on va 10 mains, oh, je m'ai dit, n'est-ce pas, voilà, la mena Corana jugement plana 10 mains. Corana jugement plana, je m'ai dit, ala ko Corana kono sura mugani nan aya plana. Corana sura mugani nan aya plana. Ala ko didi, ala ko de zani wa zani, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldatin fala ta'khudhukum بما رعفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين الزانية وزاني فاجلدوا كل واحد منهما فلا تأخذكم بهما رعفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين قرآن سورة مغنينان آية فلنا على قصة دي على قصة ناي جنا كلام منه ceo chebe ki mafuruke folo muso be ki mafuruke niye jinake ala ko de ka jinake la che mina ka ge ke me boala ka jinake la muso fana mina ka ge ke me boala ubla tarima pam ko ceo che ni mafuruke niye jinake ko ki mina ka ge ke me buila sharia ge ko ge she ke me buila ki bla muso be niye jinake ka suru mafuruke ko ki mina ka sharia ge she ke me buila ki bla ala ko te qur'ana sura mugani nan aya fulana aka karamo be ni shere ni mi ma sa bo tiga mena kana nai konvi yo fa moi o kora ko ni mo e jina ke ka sore ma furuke ki mena de ka sharia ge she ke ma buila ki bla ala ko te qur'ana sura mo gani nan aya flana o kuma bi shido ima de ni fu yi nyana malila de wa ala ko ka fo mali undi ko kitu te boli jamana o jamana kono ka fo jamana de be ma kafiru misru tede ala ko ka fa hal na ka dai kaya u so yela maka ke misru yi amana taw kono ko la harabi jahannama kono na kala mo ko kelen sura biya so ka dalu jona na debta la harane ta ala ka dina na sebil a ko kala de kala mo ko tam manga tari ma ko mudi selu tede ala ko da na ka dai jamana de aya u tem dan su dudla sa ka u soro ka u tem galento ala ko ni melakal maut ya u ni tiga ka u to su dudla aw be wulije jahannama kono wallahi tarima ko mudi magan taka tede na ka diye kana taka alqaba kono ta arjana kono ala ko de halni sala arjana kono wi ke ale ala ka qur'ana ma ke ka baraka ko jamana kono ala ko de halni sala arjana kono la harabi jahannama kono pourquoi sabu ale ka qur'ana ma ke ka juma ke jamana o jamana kono aba fo jamana den be ma kafiru
sel ko kuma te shun ko kuma te hiju ko kuma te jaga ko kuma te porte te kelen ti wa ka don ba ta ne shere convi ni jugement flana dama de ko make ala ko di ka dina kala ni ma pour ke ko bu wan bu san ko chen keme ko make fede o dama ba ala bo wa ya flana dama a sabana e juma di ala ko de ni chewo che pour ke ni muso pour ke ka kla ki tuku ka dina ke o ko fe chewo che pour ke muso pour ke ka kla ki tuku ka dina ke o ko fe ala ko di ka dina kala e mine ka dinga sen ka ke dinga kono ka boni fara ko ka fa tarima ko mbi ko ka dina kala mine mi e pour ke ko do dinga kono ka boni fara ko ka fa tarima ko mbi ni e pour ke chewo ka kla ki tuku ka dina ke muso ni fana e pour ke ka kla ki tuku ka dina ke ala ko di aw flaka nyangata o di dinga de besin ka o ke dinga kono kana bla fo yana ka sura ka farata ka o boni fara ko ka fa ina ko ndi wulu pato kero ka fara ko mi convi fama ala ko ti ala mi yaw fa ala mi yaw dana ala mi da fa da wala ko ti tarima ko mudi ko ni ya ale ka jugement ko mara ko edu ko bi ko ba ke fe ka dinala ide ma de ko mo ko fa ko malla ntana wala ba mba bam sisan ka blaka ka tin to kono Quand min titre ko garder Mali l'enfer des juges et des députés mais ka résumé de dima ne tutaka na yorojo tarima pamudi ni a jugement sabana o mana boy tu jamana dem ala ko ka fayo ka ta ga furu ke pochomi na ye furu ke ka sale ala malahara ati foi soraya nya jena ko tarima pamudi ala ko ka faye jamana dem malion a jamana musoma ka ta ga furu sire pochomi ko na ye furu sire ka sale ala malahara ati bal foi la lahara jena durmo ko kala tala de aish kuma be kon be ka fo kalo na kala kalo e de ta lahara de wajulu kebele tarima pamudi ko vi o kora didi ala ko comme to modal do de ko kana ulu furu ci la sel de doin lahara do pour que kana la ti nya jo ala la ka ko bala ne kun ta don abada o tse ka ko bele tarima pam do ba to ne ala si makaba ibi fere ka me ka ba ma de me ne kuma ne kun ta don o e kalo e wallahi ala ko to didi ala ko de muso e meshi do afuna kilekele ka sura ma tubi folani ya fu kibe jena de la ko lahara jo aka karamo go be ne shiri o e qur'ana furu kiti o kora jime o kora muso e meshi do a shi ko na shekele tarima pam de muso e meshi do afuna shi ko na shekele ya na ka furu ama fubi folo ya to meshi do na ka furu ala ko ka fu yi de furu che ko yi fu la jena ko fu lahara jo yo rafa mo ala ko ka fu yi pele furu che e muso furu to ni meshi ke ka fungla e muso furu to ni ya pare ni meshi wi ala ko ka fu yi ni e muso furu ni meshi ko ka fu yi ki be jena ala fu lahara jo so balu de do na so la karamo ko fe ala nkare na masala ne ta lahara ne ta ka dina la sebele wuli balu de do kala den karamo ko tan fe tare ma famdi ko la sima o cheo ni e muso kon furu ka meshi to afuna wal ma ka meshi do afuna ka soro ka furu ala ko ka fu yi de ki be jena de la fu lahara jo e tubi bale kana sale ala mayde ni tubi bal sale ala mo furu ko ala ko de lahara ni yorati ki be jahannama konoti nyo ko kashati min kono abu ko kashati ma darti mali le mariage pas le mariage la meilleure furu bamananga tarima pamudi nyo ko kashati min kono abu ko kashati de ma darti brigil mali brigil la meilleure furu o mana boy dun ko vi ala ko de ka fiye di ko muso e jena ke shekele ko kana son ko muso model furu tan ka matubi ko muso e jena ke shekele ni tugu ko muso model furu ala ko ka fiye de ke be jena la fuka la harajo tan ke muso mi jena ka matubi ko ya ko jena de la ka fu wala manyama de kono chona na nyama de wolo law ala ko de ni o muso model furu ko ka fiye de ke be jena la fuka la harajo aga karamo be ni sire o mana boy du ko bi ala ko di muso be kiti se janaba kolila muso be kiti se fardan sel sunna da ka bonona ade muso janaba ko ban na panono dolo na mechi dolo na perke dolo ni gram matara pa bago ni jonu ko zon kanu bago ni ara per dogli dan baga ko no fetu ko bago ni gram matara pa bago ala ko di de muso model mono plus circulation ata machine learning pendant un produit
minnu tɛ ala ko kisɛ kelen dɔn minnu tɛ seli minnu tɛ sun minnu tɛ janaba foli ɲɛ dɔn minnu t'a dɔn ko n'i ye règle banna i kan k'i janaba ko ala ko de k'a fɔ furucɛ bɛɛ ye ni cɛ o cɛ y'i tɔgɔ dɔn o muso modèle la k'i y'o furu ala ko de ko furu t'i bolo ko i bɛ jɛnɛya de la fo ka lahara jɔ n'a sɔsɔla ne bɛ taga lahara ne tɛ wajuli kɛ bilen tari ma faamu de ci laseli de kun don ci lasela ka ban nin ye furuw de ye fɛn min bɛ boli furu hukumu kɔnɔna na tari ma faamu nin ye furumusow de ye n'i fɔlɔkɔtɔla k'a modèle kelen furu yanni ka se lahara bi tubi n'i ma tubi n'i sera lahara bi jahanama kɔnɔ wallahi tari ma faamu de jamanadenw nin yɔrɔ in mana bɔ yen bi n bɛna walanda kun cɛ nin yɔrɔ jumɛn ye komi n y'a fɔ a ye walanda jan tɛ n m'a dabɔ k'a jɛnya quoi hali n'a jɛnyana c'est malgré moi-même mais n m'a dabɔ k'a jɛnya n y'a dabɔ de k'a surunya fitini fitini tari ma faamu de n bɛna laban ni yɔrɔ jumɛn ye bi o de ye k'a fɔ selilaw fana ye k'a fɔ selilaw ye ko cogo di den aw bɛ diinɛ min na mɔgɔ ti wolo a la tari ma faamu aw bɛ fɛn di diinɛ min na selilaw mɔgɔ ti wolo a la i bɛ don a la di tari ma faamu de i bɛ don o diinɛ min na karamɔgɔw ye fɛn fɛn fɔ a ye k'olu de b'aw don o diinɛ na a bɛɛ kalo wallahi tari ma faamu de convient n bɛ kan ka résumé k'a di ma quoi passage sur passage o ye jumɛn ye de k'a fɔ selila bɛɛ ye mali maliyɛn musoman maliyɛn cɛman ko cogo di k'a bɛ seli diinɛ min na mɔgɔ ti wolo a la ni mɔgɔ ti wolo a la dun mɔgɔ bɛ don a la di tari ma faamu de mɔgɔ si ti wolo silamɛla ma mais mɔgɔ bɛ don silamɛya la di o kɔrɔ jumɛn ye de k'a fɔ i ye di n'i kan ka don silamɛya la a ka karamɔgɔ ye fɛn fɛn f'i ye a bɛɛ kalo ko jɔn ko ten ko ekɔliden wajulikɛla ko ten Isaka Berté ka bɔ Sikaso mara la ka bɔ Sikaso dugu min na o ye tilela ye o bɛ fɛn fɔlɔ jumɛn fɔ a ye den n'i bɛ fɛ ka don silamɛya la o b'a fɔ i ye k'i k'a fɔ ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah convient o t'o de fɔ a ye ko n'i bɛna don silamɛya la i k'a fɔ ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah o ye kalonfin ye n'i donna ala ka diinɛ na tan dama lahara bi jahanama kɔnɔ ko n'o ko tɛ n'a ye karamɔgɔ sɔrɔ min y'a sɔsɔ a y'o tigɛ d'i ma tari ma faamu o yɔrɔ mana bɔ yen ko n'i bɛ don ala ka diinɛ fana na k'i b'a fɔ de n tɛ fila fara ala kan n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ sonyani kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n senkɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ convient o fana ye kalonfin ye n'a b'i don ala ka diinɛ na wallahi tari ma faamu de o jalan n'o jalan y'i don ala ka diinɛ na n'o dalilu jɔlen na convient ne bɛ taga lahara ne tɛ ala ka diinɛ la sɛbɛnlen wallahi tari ma faamu de ko kalanden karamɔgɔ tan mankan dun karamɔgɔ ye fɛn fɔ a ye k'olu de b'aw don ala ka diinɛ na a bɛɛ kalo a kɔrɔ jumɛn ye ko la ilaha illallah muhammad rasulullah o jalan tɛ maa si don ala ka diinɛ na n'i donna ala ka diinɛ na n'o jalan ye lahara bi jahanama kɔnɔ o mana bɔ yen n tɛ fila fara ala kan n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ sonyani kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n senkɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye bila baara ɲuman min na n b'a kɛ o fana jalan tɛ maa si don ala ka diinɛ na n'i donna ala ka diinɛ na n'o jalan ye lahara bi jahanama kɔnɔ f'a camancɛ convient a y'a ka karamɔgɔ bɛɛ consulter a min kalannaw a min ma kalan a min taramagaw a min ma tagamagaw mɛlɛkɛw bɛ taama min kɛrɛfɛ o convient n kalenna ala la bizil arshil majid n'a ye karamɔgɔ kelen sɔrɔ min y'a sɔsɔ k'a dalilu jɔ ne na ne ye hɔrɔn de ne tɛ minɛ n dalakan fɛ convient ne ko n ko ne bɛ taga lahara de o de don n tɛ bɔ a kan walahi billahi n'a ye karamɔgɔ sɔrɔ yen min y'a sɔsɔ k'a dalilu jɔ ne na convient ne bɛ micro bila kan sen bɔ ala ka diinɛ laseli la billahi al-ali al-azim convient maa ti don ala ka diinɛ na la ilaha illallah muhammad rasulullah jala ye o t'i don ala ka diinɛ na o jala o mana bɔ yen maa ti don ala ka diinɛ na ni n tɛ fila fara ala kan n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ sonyani kɛ n tɛ n den faga namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye bila baara ɲuman min na n b'a kɛ o kalonfin n'a b'i don ala ka diinɛ na convient ne de y'a wulibali f'i ye n'i ye karamɔgɔ sɔrɔ min y'a sɔsɔ k'a dalilu jɔ ne na a bɔla ne n'i cɛ a bɛ ne na ala de cɛ sisan ne bɛ taga lahara ne tɛ ala ka diinɛ la sɛbɛnlen i b'o sɔrɔ n ka kasɛti kɔnɔ nin y'a résumé de i b'a sɔrɔ kasɛti kɔnɔ a bɛ fɔ kasɛti min ma ko Berté virgule Mali virgule silamɛya donkan 2 walima silamɛya donkan tout court Berté Mali silamɛya donkan a banna walima Berté Mali silamɛya donkan 2 kuma bɛ si dɔn i kan ka don ala ka diinɛ na cogo min n y'a f'i ye a fila bɛɛ kalo maintenant a min y'a wulibali ye n'i bɛ fɛ k'o de dɔn sisan
i b'a taper sur YouTube Bercy virgule Mali virgule silamɛya donkan a banna walima Bercy virgule Mali virgule silamɛya donkan 2 a kuma bɛ si dɔn mais n'i bɛ fɛ k'a taper i bɛ se ka min taper ka caya walima min y'a yɛrɛ ye type ni n'o k'a kama yɛrɛ o ye Bercy virgule Mali virgule silamɛya donkan 2 in b'a di koyi Bercy silamɛya donkan o y'a dɔ ye quoi a walawalalen b'o kɔnɔ maintenant min y'a yɛrɛ ye n'i bɛ si tu veux être convaincu n'i bɛ fɛ ka a yɛrɛ bɛrɛbɛrɛ ɲɛdɔn i bɛ na Bercy virgule Mali virgule silamɛya donkan 2 tari ma faamu di convie m'a dabɔ ka walanda di yan n bɛna a tigɛ yan n'i ye o kaɲɛtigiw lajɛ e bɛna tɔ wulibali sɔrɔ a kɔnɔ ni kun ye walanda fitinin de ye ka mɔgɔw ɲɛ bɔ sira la tari ma faamu ka mɔgɔw ɲɛ bɔ sira la ni nin walanda fitinin ninnu ye ko cogo di de ko ala ko kuranɛ kɔnɔ ko ale ala kan k'an wele de ko kafiru tari ma faamu wa laselen yawma ni abaden fɛ min tɛ se ka sɔsɔ kɔnɔ Isaka Bercy ka bɔ Sikaso mara la ka bɔ Sikaso dugu min na o ye Tilela ye ani Sikaso cɛ ye kilomɛtiri 45 a bɛ Sikaso ni Kucala cɛ kalanden karamɔgɔ 10 ala ka dinɛ na karamɔgɔ ma taama nin dugukolo kan min ye kalanden min kalan ala ka dinɛ na o de kan don ala ka waati wɛrɛ yira an na